An balima bamanankanmɛnnaw an bɛ badabada fo lase aw bɛɛ lajɛlen ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan k'a jira aw la k'a fɔ nin ye aw ka bamanankan kunnafoni a waati o selen. An b'a jira aw la k'a fɔ min ye Haut Conseil Islamique maa ɲɛma n'o ye a Seydi Sherif Usumani Madani Hayidara a bɛ taamana Sikaso dugu yɛrɛ o kɔnɔna na n'o ye Kɛnɛdugu faaba ye. An b'a jira aw la k'a fɔ a nakun ye min ye ka na bɔ a kanubaw la minnu y'a kanu sanga ni waati bɛɛ a Seydi Sherif Usumani Madani Hayidara san o san a kana bɔ olu la. An b'a jira aw la k'a fɔ nin ye laada ye mun yɛrɛ laɲinina Haut Conseil Islamique maa ɲɛma fɛ n'o ye an fa a n'an karamɔgɔ a Seydi Sherif Usumani Madani Hayidara a y'a jira k'a fɔ a kun ka kala ale bolo waati min na gɛlɛya b'a kan waati min na ko Sikasokaw olu de sɔnna ka jɔ ale jigiya kɔrɔ. O de kama k'a tɛ ɲina Sikaso kɔ abada. O de kama san o san ka waati kɛrɛnkɛrɛnnen k'o suganti ka na Sikaso kɔnɔ ka na a kanubɔ ni k'o bɔ ɲɛnafin na. Nin waati in na Mali Haut Conseil Islamique maa ɲɛma a bɛ taamana an fɛ Sikaso marabolo yɛrɛ o kɔnɔna na. N'o tɛmɛna ka bɔ yen an b'a jira aw la k'a fɔ DEF o ɲuman tɛmɛna kosɛbɛ Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen yɛrɛ o kɔnɔna na. An b'a jira aw la k'a fɔ DEF maa caman kɔni y'a jira k'a fɔ ɲina ka DEF ko jɔnwala ko a gɛlɛyala olu bolo ko ka sabu kɛ min ye k'a dɔn k'a fɔ ɲina leçon dɔw olu ma dɔw ye o ye ekɔlidenw dɔw olu ka fɔta ye. Dɔw fana y'a jira k'a fɔ ko nin waati in na min ye k'a dɔn k'a fɔ ko surveillance k'a kun jara kosɛbɛ olu bolo ko a bɛ se ka maa caman ni k'olu jatigɛ ko ni surveillance ko n'a jala k'i k'a dɔn k'a fɔ k'a bɛ kɛ sababu ye ka ekɔlidenw caman ni k'o ja wuli nka nin waati in na maa kɔni bɛ se k'a jira k'a fɔ ko DEF kɔni a ɲuman kɔni tɛmɛna Mali fan caman de fɛ k'a sababu kɛ min ye ekɔlidenw ani ekɔliden mansaw ye o y'a jira k'a fɔ olu kosɛbɛ k'o nisɔndiyala ka sanga ni ɲina DEF kɛlen ye Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen yɛrɛ o kɔnɔna na. Hali n'a ma ɲɛ ni ekɔlidenw olu kɔni ye gɛlɛya mun kɔni sɔrɔ o la o de ye fɛn ye min ye k'a dɔn k'a fɔ san o san o ye laada ye sabula DEF dabɔra de k'a kɛ min ye ka ekɔliden jolenw i k'a dɔn k'a fɔ k'olu suganti ka bɔ tɔw cɛma. An bɛ dugawu de kɛ sa Ala ka ɲina san ja ekɔlidenw bɛɛ lajɛlen la. N'an bɔra an ka jamana kɔnɔna na an bɛ taa Burkina Faso an b'a jira aw la k'a fɔ k'a daminɛ Burkina Faso jamana caman fan caman de fɛ nin waati in na min ye banbati kɛlɛbaw i k'a dɔn k'a fɔ n'o ye Burkina Faso sɔrɔdasiw kɔni olu kɔni bɛ o sen kan kɛrɛnkɛrɛnnenya k'a daminɛ Kaya marabolo la ani a danfɛndugu bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na min ye Burkina kɛlɛkɛcɛw olu kɔni bɛ ka yɛrɛ kɔn mɔ nin waati in na fo ka taa bila Ndori marabolo maa bɛɛ lajɛlen ma fo ka taa bila Ndori marabolo yɛrɛ o kɔnɔna na olu y'a jira k'a fɔ ko jɔnwala olu kun nisɔndiyala nin waati in na ko ka sababu kɛ min ye Burkina kɛlɛkɛcɛw u bɛ ka wulikajɔ min kɔni sabati ka se ka maa jugu k'o gɛn ka bɔ olu ka marabolo yɛrɛ o kɔnɔna na Ndori marabolo Kaya marabolo fo ka taa bila yɔrɔ caman de ma o y'a jira k'a fɔ olu kosɛbɛ k'o nisɔndiyala ko min ye k'a dɔn k'a fɔ kapitɛni Ibrahim Traore a n'a ka kɛlɛkɛcɛw ko jɔnwala u bɛ ka dankari maa jugu la nin waati in na an bɛ dugawu de kɛ sa Ala ka fiɲɛbɔda di an ma Burkina Faso kɛlɛ ko in na. Ukraine ani Russie an b'a jira aw la k'a fɔ Vladimir Putin a y'a jira k'a fɔ ko nin waati in na hali n'a ma ɲɛ ko gɛlɛya kɔni bɛ ale ka jamana kan n'o ye Russie ye k'i k'a dɔn k'a fɔ ale kɔni labɛnnen don sanga a n'a ka waati bɛɛ walasa ka se ka gɛlɛya kan kunbɛn ko n'a ma ɲɛ diɲɛ maa bɛɛ lajɛlen kɔni ɲɛ jɔnnen bɛ olu la nin waati in na i k'a dɔn k'a fɔ olu ka jamana gɛlɛya kɔni de bɛ yen nka gɛlɛya in kɔnɔna na olu kɔni bɛna fura sɔrɔ o la an b'a jira aw la k'a fɔ setigi jamana de bɛ yen minnu ni i k'a dɔn k'a fɔ Ukraine fo ka taa bila ani jamana wɛrɛ caman de ma minnu kɔni bɛ k'o kɔ da Russie la. Vladimir Putin a y'a jira k'a fɔ ko jɔnwala gɛlɛya kɔni bɛ ale ka jamana yɛrɛ o kɔnɔna na nka gɛlɛya in kɔni tɛna se k'a to abada ko olu kan ka mun kɛ diɲɛ dugukolo sanfɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya k'o yɛrɛ defan k'olu man kan k'o bolo jigin abada. Putin a y'a jira k'a fɔ nin waati in na olu bɛ ka fɛɛrɛ kuraw sigi sen kan walasa ka se ka dankari maa minnu b'a fɛ ka dankari Russie ka ɲɛnamaya la maa minnu b'a fɛ ka Russie yɛrɛ ko ka a saboter k'i k'a dɔn k'a fɔ olu tɛna jɛ n'o ye abada an b'a jira aw la k'a fɔ dɔgɔkun tɛmɛnen maa dɔ de wulila n'o ye k'a dɔn k'a fɔ maa jugu dɔw maramafɛn cɛjugu bɛ olu bolo ko olu b'a fɛ ka Putin kɔni kɛlɛ an b'a jira aw la k'a fɔ ka Putin ka fanga kɔni dafiri a bolo ani ka fɛn caman de ta ka ɲɛsin a ma k'a ka fanga tiɲɛ a bolo Putin kɔni y'a jira k'a fɔ olu kɔni sera ka tɛgɛ da olu maa kɔfilen bɛɛ lajɛlen kun kan ni k'o si latunu ko ka sababu kɛ min ye k'a dɔn k'a fɔ olu ka jamana o tɛ sɔn abada ko mɔgɔ dɔw ka tulon kɛ olu ka jamana abada o tɛ sɔn a ma abada o ye maa minnu k'o si latunu o y'a jira k'a fɔ ko Putin i k'a dɔn k'a fɔ a sɔmina maa kofɔlenw na a mɛnna nka ko n'i y'a sɛgɛsɛgɛ ko Ukraine ani setigi jamanaw k'olu tun bɛ ka maa jugu ninnu kɔni kɔkɔma don walasa u ka se ka ale Putin ka fanga kɔni dafiri nin waati in na
Irisi gouvernement a y'a jira k'a fɔ i k'a dɔn k'a fɔ olu kun ye maa kun sira tunu ko maa kɔni k'o tɛ diɲɛ dugukolo sanfɛ tuguni abada Irisi ko k'a dɔn k'a fɔ o kun ye maramafɛn de ta ko i k'a dɔn k'a fɔ ko u bɛ se ka olu u b'a fɛ ka Irisi gouvernement ni k'o kɛlɛ nin waati in na maa kɔni i k'a dɔn k'a fɔ o kun si la tununa ko o tɔgɔ tɛ fɔ tuguni abada diɲɛ dugukolo o sanfɛ. Bi bamanankan kunnafoni an b'a kun cɛ ni Sudan ye jɔnwala min ye k'a dɔn k'a fɔ a ka ca ni kalo 1 ani tile 5 bɔɲɔgɔn ye kɛlɛ kɔni bɛ i k'a dɔn k'a fɔ Sudan jamana kɔnɔna na sabula min ye général 2 olu kɔni k'a dawalen bɛ ɲɔgɔn na nin waati in na Ligue arabu fo ka taa bila Union européenne fo ka taa bila ONU ma ani k'a dɔn k'a fɔ Union africaine ninnu bɛɛ lajɛlen kun y'a jira ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni ye jɔnwala kɔni fɔ k'a jira k'a fɔ olu kɔni sɛbɛn k'o dɛsɛla ko sabula mun na ko min ye Sudan kɛlɛ ye i k'a dɔn k'a fɔ olu kɔni ma se ka fura jɔnjɔn sɔrɔ a la kɛlɛ in kɔni ka se ka dabila. Nka min ye jamana kɔnɔdenw olu kun bɛ ka fiɲɛ kɔni duru ka se ka jamana in bila sabula o ɲɛ bɛ ko in taabolo la cogo min na i k'a dɔn k'a fɔ a kɛlɛ kɔni bɛ ka juguya diɲɛ ma don o don Sudan jamana nin waati in na a kɔni ka kala Sudan jamana kɔnɔ nin waati in na an bɛ don min na fɔ bi bi in na ninnu kɛra aw ka bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw ye an sera ka mun lase aw ma